balema ani nyokuma ala sago au sago ko Assimi Goïta do fara anga essence nanga gasoilu olu songoka mamunu beta carburanta aywa kuye do fara prix kande courant tege be ka ke 24 heures de Mali yoro do labi bela jelembo kalama bi menanda do fana seker la ko fana courant tege be ka chaya bi e gasoil e fenge carburant ko desere fana be kana dondoni do be ka sro parce que Assimi jeton di binaka mogoma mais oyo do fara prix kande tendo ka ulade Assimi Goïta nyere ka budget flé milliard flade farla ka 100 milliard flade fara ka budget ka sa ali sawra Assimi be do fara ka budget ka mais do to bula bon si ça kuye essence ou prix yele a video reflemba video kala après amena do détail ou kono mena révélation bawke munela Assimi be ka do faranga essence songo ka metla ko secret fo nyana bi aw nanga janga ni video la jefro nan clara me do détail ou kono. Voilà. À la base des prix fournisseurs du mois de mars 2026, les prix indicatifs plafond à la pompe des produits pétroliers sont fixés comme suit et applicables à compter du samedi 26 mars, 28 mars. Aba keto jatke wali mogo keleme kata stratege depuis kuna nyame kuye stratege Mali yoro don yon cha ametla ko la Mali febe be voyager ka baba mogo ka tarla ya kolo sande binaka mogo be ka commencer ka attaquer misenu ke san nanga janga anga carburant songo munu ye langola jeflo après ame do détail to la. À la base des prix fournisseurs du mois de mars 2026, les prix indicatifs plafond à la pompe des produits pétroliers sont fixés comme suit et applicables à compter du samedi 28 mars 2026 à 0h. Supercarburant sans plomb 875 francs CFA le litre, gasoil 940 francs CFA le litre, distillant diesel oil 940 francs CFA le litre, fuel oil 180 675 francs CFA le litre et pétrole lampant libre, jet A1 libre. En ce qui concerne le gaz butane, les prix sont non subventionnés du kilogramme est fixé à 1179 francs CFA. Par conséquent, le prix de vente à la bouteille de 2,75 kg est de 3245 francs CFA et celui de la bouteille de 6 kg est de 7075 francs CFA. Signé Jakari Djadambili. Abela jele kuma mesa u do faranga anga carburant songoka u beto turuta sa goda Iran guerre la san kasoro mu yere be abodo yara simbe ka warde di binaka mo masa malo mena ko in segere fo yana ko in kono ka dunde c'est-à-dire Assimi Goïta be warde binaka mo ma ab warba de dilu masisa o ya côté rodore donc nous carburant pirubele Piri rali côté flana frante to rey citerne bola chama de beno opérateur chama de boka citerne jenna donc faveur ndo be ka doni me fara carburant songo ka pour que jeton nga soro wati kele ubeka anga mugo ntege anga kirdi fengula o war frante kubo hali bank mondial takabla Assimi Goïta ka sokona ba bedunga ban atseka Mali mara billahi awa olu yere ka PDG olu yere sarau drome kele ma bola sansa nyina Assimi Goïta milliard flade faraka aka budget kan ma fo doka fara olu ka budget ka fo ite bola uga budget ka cha IC jamana be Assimi saraka chani Assimi saraka chani IC président be sarai général chani Niger président lebe général saradita capitaine be capitaine sarata Assimi Goïta be ka politicien anye munu nende anye munu fono ko politicien nye Mali chide olu kume war munta Assimi be ko war clineta o ma bode aklara ka do fara o war franka tuguni Mali on ne be ka Mali kono o temene ko fe ka bala anya taki go kuma do me anga jango kuma fanga me ni erin na 8h de besa baraka jikala o buka barala sande shi sulubani kele ache wala no watinna ayala me o kenno ka kare mina jo no ko o kare be wele ko aka transi ali mobili wara ko kunyo atake be gawa ina agora kuma ka tara temande menu area la onjo le mesuluba atise ka ta amblo gelendo kadaka barakaru ubesala oba ni kele ache 8h de be ni watinna de uni sebe uni commissaire uni sebu commissaire ba wele ndo kene kono o ka partager pour que obise ka so ni erla barakaru be wele ni erla barakaru be clear ani sulubache ambora ka kuma ka tara temende mani erikele la onjo lemba antise ka ta amblo gelendo ayala be da wele ko aka transi
jatula mun fara yana mo do karnu si ka bo fo uboro na wasalon famvelai ayara ka fo sanu barakelaw ane sanu ferelaw ko bi mobili ngono donc jati mun fara yana groupe do be nyefe mun lo kumbe aka transiko nunu be mo ko kele barakar kele wi barakahi ube mo ko ula joka ka waru buku baraw be senanu watinna kileya ane sulubache ni bora wele sebugula ki kuda buninga ni bora wele sebugu bena zambugu kana famana kana kileya daga bo kileya ta suluba o kileya an suluba chere wala ka wala jugu ne kene watinna akulo bala de wele bla jamana mara ba ko fintigila kauma kana de bandu barakaru ye mo muna daw kono ambala ka do kumbala o ale sala ka progoto ka bulga da ko na fe kitu kana suluba ale de ansura sansa ayini ga litengu ale la ale ko rafa ga me fo Nkoina no ye barakaji ni angale na me ayanga na ne mu da kare kono ne ku me personality kono me personal kono an me shirbe de ko ani ka mo bi min gole plan o nyoko na an mo ko wo folo la jo kana shirbe la jo an mo ko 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 ni mo ye ne ngo ngo sam ni ba bo mi che nani usina wa boti aji kama ji me kusaka la de ni min ji na ya da nda mbeki saka bela ambe yanda na mande ala wele la doro ni ento la doro ka wele ka do tufe ka la ma ambor ku kwani tisi fo ga sisi wili sebulu ube muguchi sugu bela ka cha mo ke me fly ube mugo da ye mo ne tundale ndo ne fa wallahi ne tundale ndo do ye mugo chamanda duma kuru mi umana mo blim na jo karam na jo doro ubo mo la ba ko lubeda cheni musa betale ndo mo fa jamana mara ba ko yana no tsinki la ko ne tendo kan ma wele ki do ko na kara ta ganye da ni era ko dam ne ni sisa ka cha erkele ama mo shi o manga nga kew wala ni mali ama wele ki do dara ma ko sara pa ta yere da modi abana ko wele taw agu ma ta dugu mane bora ne ma ta wele se bugula ni ne bora si do bari do me ni ko imbe ga shanjul era bulu nya shanjul nai chena ne ke sura la o shangole bi ne ba ko dam ne na ma sura la ni bi donc ba ka ka cha semeni ma do fu be shi aflake voilà awa abela jele kuma mesa mali be ka ke somali dita yaro nte segu tungara kuma ka yende abela jele kuma yeme ne be ka ke mali kono bi ibe bo hali ka bo ka ta dugu chebia c'est un problème mali mogo be nyamugo nyanamadla jamana in fena ka ban déjà quoi ouye manamana ko do an sengoro ka ngai révolution tient bois voilà les conséquences aujourd'hui ouya tient wirema olu tise ka ke blé on na on fona mandi ala ko na o bena be au garsigi da wakati na mbe kun benendu nungu nche kata ko be ta mogo barakasi ke a jamfa do ka ko la ko tient na bulu ala ti jamfanti fe donc malien une information sur malien mon nouveau français Italie Espagne Angleterre Amérique Canada wari ci no la be Senwave application télécharger na Senwave application télécharger abonné segu tungara ka corps promodo o urgent yi na o dundro 20 € beno ya reta yaro kalide o ko fa ba ka banque information no bedo asumo be malla Sénégal ko bar Cameroun abulu ka orange numéro tanu to ko be 40 ga na wari ci ba so orange mon la sur place bo to ko ta jaba wari ci dorome kala tasara Senwave yere photo flene donc aba kli to la o de kunda kambe ciao ciao